Nanzara mugu b'i k'a foroko. Kosɛbɛ. Dɔ labɛnnen. I b'a jɔlen farafin don mais nanzara mugu b'a foroko. O dɔ ye n wele ko ale san 36 ale n'u bɛ baara la. A y'a fɔ tan. A ko kana nin fɔ dɛ. A y'a fɔ tan. A k'i b'a kalama ninnu ɲɛ b'i la wa n ko Ala ɲɛ bɛ na n'u ye. Walahi y'a fɔ. Wa kafa billahi wakila. Ala wasara kɔlɔsibaga ye. Kosɛbɛ. An badenw, an sigilen filɛ mun ka di ka nin bɔ? Foyi tɛ nin bɔ. Mun ka di k'an bɛɛ ne bɔ k'an ka diinɛ baara? Walahi fɛn t'a bɔ. Kadɔw ka k'u ka sɛnɛ kɛ u ka kulu la mun ka di k'a bɔ? Foyi t'a bɔ. Fulaw ka taa misi mara ka awa a bonya ka n'a feere garabali la mun ka di k'a bɔ? Foyi t'a bɔ. Bamanan ka sɛnɛ kɛ a ka so k'i da i ka du kelen rɔ fo 3 heures du matin mun ka di k'a bɔ? Foyi t'o bɔ. Ɔ mais n'a ɲaamilen don i da kɛ. I bɛ wuli i ti bɔ a kalama. N'a ɲagamina o cikɛla joli joli fan b'a ka foro kɔnɔ. Walahi. A ka ca dɛ. O ɲɔ jiginna joli joli jeni bɛ. A caman. O misi wɛrɛ joli joli bɛɛ jɔn bɛ k'a mugu ci a bɛɛ la. Walahi. O ni bɛn bɛ yen yala nin bɛ kɛ wa? A tɛ kɛ. O tuma jɔn ka kan ka bɛn don? Ala ye dali kɛ maa minnu ka kan ka bɛn don jamana kɔnɔ diinɛmɔgɔw tɛ wa? Ɔ mais n'i y'a ye bɛn ma se ka don anw de ma tilen an ni Ala cɛ. Wangara. Kuma ye nin de ye. Nin don a tɛ teriw. Diinɛmɔgɔw a ye tilen misiriw kɔnɔ. A ka kan. N'an tilenna misiriw kɔnɔ. Walahi. Dugaw minɛlen don k'a sɔrɔ i ma bɔ i ka golo kan. Bilahi. Sika t'a la. Nin tiɲɛ ye. Ayi dugaw minɛna sa kana taa yɔrɔ si ba nin to i ka golo kan bani a minɛna. A minɛna. Ne de y'a fɔ diɲɛ ye k'a fɔ n ko makɔrɔbilenni n'o ma Mali to u b'a bɔ samara sen kelen. I y'a fɔ. Walahi. Kɛra. N'a ma to n ko n bɛ mangoya yɛlɛ a la. Kɛra dɛ. K'a fɔ baliku dɔ y'i ja k'a wolo a ɲɛ kan o y'a hɛrɛma ye o. Den minnu t'i da dɔn. Walahi. K'a bɛ taa ɲɛ da u ka ekɔli kan u ye da tugu a ye. Ka tila k'a sɛbɛn a ye ko e ye maa faala de ye. Walahi. I y'a fɔ tan. Bɛɛ kɛra. Alisilamɛw. Tɔɔrɔ min y'a sɔrɔ a ka bon Ala yɔrɔ kojugu. Nazarala ni sa. Fanga nege t'u si la bi. Ayi. Fɛn wɛrɛ tɛ o. Karamɔgɔw sarala don min an ye fɔlɔ in kɛ yan ka filanan kɛ yan ka sɔrɔ ka taa kuncɛ Sikaso. A kɛra tan. N bɛ segin a kan. A ye fɔkali in s'a se yɔrɔw la koyi. A ka kan. A y'a kolonkolon ka taa. An lafiyalen. An sigilen. I kɛra jugu façon o façon ye. K'a daminɛ tubabu la. Sous-région kɔnɔ yan. Nanzara ye jamana o jamana mara. N'u ma Mali ko kun bila sisan jamana bɛɛ bɛ minɛ u la. O tɛ wuli. Ala b'a bɛɛ minɛ u la k'a di jamana ma min ka d'a ye. A daminɛ na o. Burukina bɔtɔ tɛ. Wa Ala b'o kɛ ne de ko ten ɲɛ parce que ne banna ko in na o. Banna. Ɔ ee maa tɛ se k'a kunbɛn bari Ala de y'a fɔ a kɛ a kɛra. A kɛra. Wulibali don dɛ. O kɔfɛ. N y'a fɔ maa o maa b'a la i ye faama ye n ka jala ka bɔ t'o la. K'a fɔ i ye jamana in janfa rɔ. I malola kaban. I malola. I bɛ ka bɔ dafɛ ka taa dɔɔnin dɔɔnin. Jagokɛla o jagokɛla ko se b'i ye k'i b'a janfa rɔ wa i joona. A kɛra. Walahi a kɛra. N bɛ ka nin kɛ mun kama ni n tilara sisan n b'o ɲɛfɔ a ye. Tiɲɛ don. N bɛ k'a kɛ min kama. Alahu akibaru. Bari bɛɛ bɛ nin kɔnɔta miiri diɲɛ kɔnɔ nin bɛ ka nin kɛ belebele ji min nin ma bɔ e ka ne kɔnɔba nin. Walahi. N bɛna kiiri tigɛ sisan. Walahi. I kɛra maa sugu o sugu ye. Kuranɛ kalan ka don i kun na o dama tɛ dɛ. Ayi. I dusukun ka kɛ miɲɛtan de ye. Walahi a tɛ tɛmɛ. Min kale Ala la dɔnnibaa o dɔnnibaa mana kɛ Mali cili ju la. Mali sɛgɛli ju la. I b'i bɔ n'i yɛrɛ ye k'i yira lɛfɛ ka diɲɛ bɛɛ b'i ma. Tiɲɛ don. Ne de ko. I b'i yɛrɛ malo. Taa wuli. I kɛra silamɛ sugu o sugu ye. I kɛra maa o maa ye. Maa o maa sen bɛ jamana in bilisali la. Ni sen b'a la i bɛ bɔ n'i lebu ye sisan k'a yira bɛɛ la. I bɛ bɔ. I tɛ se ka to. Walahi i tɛ se. I tɛ to gundo kɔnɔ i bɛ bɔ n'i yɛrɛ ye. O kuma t'a la. Ayi ka barika tɛ se k'o kɛ. Tiɲɛ. O tuma na n bɛ nin kɛ mun kama? A ye faamaw wele, a k'u fara ɲɔgɔn kan, a k'u ɲininka ko jɔn bɛ Seko Amadu dɔn a la? A tɛ yen. Ko jɔn in ka sukaro bɔrɔ 2 bɛ Seko Amadu kɔnɔ? A tɛ yen. A y'u ɲininka. Jɔn in ka isanse bɔ b'a kun? A tɛ yen. Ne ye nin kɛ Mali ye. Walahi. Mun ka mɔ n faso? O don. N ye nin kɛ Mali ye, n ye Maliden de ye. Walahi. N ye nin kɛ Mali ye walasa anw ka sukɔrɔw ko waliju 300, waliju 1000, waliju 200 jamana min kɔnɔ, o jamana kɔnɔ ko dugaw minɛ yɔrɔ tɛ o la. O tuma o walijuw kɔla bɛɛ sara wa, walima nkalon kun dalen bɛ suw la wa? Ni dɔnni banna, a bɛ ba bonda dɔ de la, Ala de ta don. Walahi. A bɛ ba bonda dɔ la, a bɛ bonda wɛrɛ yɛlɛ, o bɛ jigin. O tɛ wuli. Ne y'a fɔ, n y'a fɔ bi kalo 8, n'i y'a sɔrɔ, n y'o de fɔ u k'a kɔrɔbɔ. A bolo d'an bɛ cɛ o cɛ kan k'a ka bɔ jamana in na, n'a bɛ jamana in yuruku yuruku ju la, tɛgɛ b'i da i kan. O tɛ wuli. I saraka bi ban pewu, i b'i minɛ. O tɛ wuli. A bɛ ka taa dɔɔni dɔɔni sa o. A kɛ bɛ tuuru ye. Dɔw nana ne wele, Seko, u ko an ma ko dɛbɛli tɛ nansara minɛ. N ko ne bɛ fa wuli jinɛ rɔ. Jinɛ ka bilen nansara ye, wa jinɛ ka bon a ye. Ni ne sɔmin'a la ko jinɛ sitana bɛ yɔrɔ o yɔrɔ, o ye ne yɛrɛ sigiyɔrɔ ye. I filɛ nin sigiyɔrɔ min na yan. Bɛ dɔ dɔn na. Ne bɛ dɔ dɔn na. Ya e ka n'i ka so jɔ kɔda in na bani. I bɛ taa. Awɔ, Seko Amadu bɛ yan a tɛ o. Ayi. Nka i ka so jɔ. Walahi. N ka karamɔgɔkɛ bɛ yan, Adi Kulubali. A bɛ yan. Ɲamana madarasa tigi don. O don. Yɔrɔ in du bɛ tigɛ don min, ne n'a donna dingɛ sunnin dɔ bɛ yɔrɔ in nɔ. An taara an sigi yen. Est ce que ale b'o lakali sɛya bilen? Alahu akibaru. Ha? Ni jinɛ ɲinina ko k'e t'a fɛ ka jinɛ ko nin y'i ɲɛ la, fo n'i tora so yen. O bɛ kɛ dɔrɔn sini. Jinɛw ka gɛlɛn adamadenw ye. Jinɛ dɔ bɛ yen, n'i y'a ye i bɛ yɛlɛ de komi dɛgɛ. Walahi. Dɔ bɛ yen, n'i y'a ye fo k'i sa, i kunkolo tɛ suma. O tuma jinɛ sitana kɛn bɛ ka yanfa de tɛpu tɛpu tɛpu. Nka an bɛ k'u pousser dɔɔni dɔɔni sa. U taa sa o. Ɔ ni maa ko la ko est ce que ko dɛmɛli bɛ fɛn kɛ tubabu la? O de ye ka fɔ u la la. Ne y'a fɔ ni mangoro ka moriw bɛ se, ne y'a f'u ye, diɲɛ bi ban la, jamananin ti bonya sɔrɔ diɲɛ kɔnɔ f'a ka Mali bila. A ka fara Mali la, a ka Mali to a ka hɔrɔnya kɔnɔ. A banna, a banna, an mago bɛ nin na. Maa si ti nɛgɛ k'o don kunbala n'o ye. Ayi, kadafiw ka kunbala kɔfɛ. Ee, a ye to an ka tiɲɛ fɔ koyi. Ni dɔnni t'i la, an ka dugu minnu wulila k'u bɛ dafiw kɛ, u bɛ dangali la. Y'a kɛ. Ee Ala, saya ye mɔnɛ ye. Walahi. Ɛlayi Seydou Han. Segu kaburu jɔrɔ. Segu kaburu donni awa kɛɲɛ ka ca. Kɛɲɛ ka ca, a dan bɛ yen. Walahi a dan bɛ yen. Nana Saturu balimakɛ. A bɛ yen. A bɛ yen. Ɛlayi Seydou Han ko, a ko Segukaw a kana jɔrɔ. Nanzara ti don Segu ka ne balolen to. Bilahi n ye n kalan a ye. A y'a si bɛɛ kɛ, mais a sara kalo 3 nanzara ye donna Segu. Kɛra. Allahu akbar. O kun tɛ, murukun b'a bolo wa? Ayi. Marifa tun b'a bolo wa? Ayi. Kɔlɔsi. Walahi Ala de ba. Ayatollah Khomeini ani lamɛrikɛnw fɔra ɲɔgɔn kɔ min kɛ, n ko a k'o bɔ. N bɛ dugu to yen, n bɛ taa kɔgɔji sanfɛ. A ye taa n ka bateau jɔ yen. Allahu akbar. Lamɛrikɛnw y'a bon k'a bon, avion 70 u bɛɛ binna a nɔfɛ. Allahu akbar. Ala ka mɛlɛkɛw bɛ avion dɔ bateau kan bi, i b'a fɔ kɔnɔ. Subhanallah. I ka jamana yɛrɛ dɔ t'i frontière la nin ye. Ale dɛmɛ ɲinina ma taga ko ale bɛna américains dɛmɛ k'a ka sɔrɔdasiw kɛ ka avion fa ka bɔ yan. A jamana t'i kɔrɔ frontière la ɲɛ. Tile bi fɛ yan. A faamuna sa o. O avion o ma bin yan. A binna. Aa Ayatollah ye cɛbakɔrɔ bɔ. Et puis ani kɔlɔsi sigilen kun don. Allahu akbar. O tuma aw ko cogo di? Aa kɔlɔsi bɛ se ka ko dilan. Ka sigi ni kɔlɔsi ye ya Latif. Ya Latif. Walahi. Eh hinɛ masa. Eh hinɛ masa. N'i y'a ye Ala ma kɔfilɛ i la, i yɛrɛ lajɛ. Ee. O ye tiɲɛ ye. Siga t'a la. Nka a b'a kɔfilɛ. N'o tɛ Ala kan k'a kɔfilɛ. A bɛ kɔfilɛ. Kɔlɔsi bɛ cɛ min bolo. Kɔlɔsi bɛ cɛ min bolo ani Pentagone kɔminɛ bɛ cɛ min bolo. Aw k'a lajɛ sisan ba. Gɛlɛya dɛ. Shatana bainahuma. Mais u dɛsɛra a la yen de ni daliju ye. Ee a ye da la dɔnni dɔnni ni Ala y'a kalifa i ma a ka bon diɲɛ n'a kɔnɔ minɛ ye. O de kama dɔnni goyalen bɛ komi diɲɛ baara bɛɛ diyalen ye. Walahi i bɛ nin bɔ kuma bɛɛ. Mɔgɔw b'a fɔ tuma min na anw ka nin baara in ka di koyi anw ka nin ka di ani dɔnni bi suma tuma min ni dɔnnikɛla ko ee sisan ne ka dɔnni goyara. Allahu akbar. O ye tiɲɛ. Dugu jɛ o jɛ dɔnni bi denɲɛnin kura wolo. Wulibali don. O bi bamananfini ta k'a fɔ dɔnni tigi ma min bɔmɔ wa fo ka t'i sa. Wulibali don. K'a fɔ i minnu jigi y'i ye m'olu bɔmɔ fo ka t'u sa fana. Walahi. Wa dɔnni filɛ nin ye dɔnni yɛrɛ kɔrɔ de ye ko doni. Tiɲɛ don. Doni. O tuma silamɛw ne bɛ n faso dɛmɛ k'a ka di n ye. A ka kan. N bɛ Mali dɛmɛ ko Mali ka di. Walahi. Ne ye finman de ye o. Walahi. Ɲagami t'a la n farikolo filɛ jɛman don wa. Siga t'a la. Kirikiri finman don. Wa finman min don farafin don. Walahi. Wa farafin de ye diɲɛ jɔ. Wa k'a fɔ aw ye mɔgɔ min ye Makan tu tigɛ finman de y'a tigɛ. O kɛra. Allahu akbar. Hey, n bɛ na sisan arabuw b'a fɔ sisan e cogo di o bɛ se ka kɛ wa ɛ o tɛ se ka kɛ i ti bonya da la wa Nabila Sumayila de m'a tigɛ wa. O kɛra. Ale don. Sumayila. Nabila Sumayila de m'a tigɛ wa. Ale don. Tiɲɛ don. Ajara denkɛ O don. muso finman den o de b'a tu tigɛ wa. O don. Kɛra. Aw ko cogo di. Walahi farafin bɛ se ko la. Nabila Musa muso fɔlɔ tun ye maa finman ye. Tiɲɛ. Masa Solomana muso min tun ye finman ye o ni Musa muso de tun ye balima ye ani Roi Salomon muso olu de tun ye balima de ye. A bɛɛ ye maa finmanw de ye. An na maloya o la bilen wa. Aa fo ka diɲɛ wuli. Maloya t'o la. Makan tu tigɛra mɔgɔ finman fɛ. A kɛra. K'o de f'aw ye. Tiɲɛ. Min yɛrɛ ye jɔnmuso den ye koyi. Walahi. Don. N'u b'a danbe ni jɔnya ye. Tiɲɛ don. O de ye Makan tu tigɛ. Kɛra. O de kama a dɔnbaga arabukɛ tɛ se ka kuma i kɔrɔ. Ayi. Fo n'i jigi b'a ka jaga kan. Walahi. Ayiwa. Tiɲɛ. Aa aa ni jigi bɔ ba. O tuma silamɛw ne de bɛ fɛ k'a fɔ aw ye Mali kɔnɔ maliyɛn bɛɛ k'a hakili sigi. N'Ala sɔnna. Seko Amadu y'a fɔ maliyɛn k'a hakili sigi. Maliden k'a hakili sigi n'o tɛ ma layidu ta ni fan cɛ dɛ. Ayi. Non non mais layidu taara ni jamana de cɛ. I y'a fɔ. Jamana in ti bi danfɛn si tɛ se. Walahi y'a fɔ. Jamana in bɛ to keleya in kɔnɔ yan wa maa tɛ se k'a bi. I y'a fɔ. I n'i ka politiki bɛɛ i bɛ suru ji dɔ ye. Tiɲɛ. Allahu akbar. N y'o layidu di kaban. Walahi a Nin kɛra. ne tun bɛ fɛ bi juma in na k'a lase. Diyara n ye. Ala ka Mali kisi. Amin. Mali dɛmɛbaaw Ala k'u dɛmɛ. Amin. Mali kɔrɔtabaaw Ala k'u kɔrɔta. Amin. Faama minnu ŋaniya ye Mali ɲɛli ye Ala k'u ɲa. Amin. An ɲɛ b'u la u tagacogo ka ɲi fɔlɔ. Walahi. Siga foyi t'o la. Siga t'a la. Ni min ko k'u taacogo man ɲi i b'a sɔrɔ e jɔyɔrɔ minɛn'i la. Tiɲɛ don. N'o tɛ u taacogo ka ɲi fɔlɔ dɛ. Ne ma taa jɔyɔrɔ ɲini ne tɛn'o ɲini. Ayi. Kuma t'a. Donc k'a sɔrɔ u tagacogo ka ɲi ni maa o maa y'a essayer k'i bolo don a ji la Ayiwa. i lebulen b'i ye sisan. Ɛɛ o Ne de tɛ ko ten. O ne b'i ta. O tuma na ne de tun bɛ fɛ k'a fɔ bi juma. A ɲɛna. An bɛ dugawu di an ka alimamuw ma. Tiɲɛ. U ka dugawu kɛ. Tiɲɛ. Su bɛ ka surunya ka na. Walahi. Salamu aleykum wa rahmatulah. Ala ka juma wɛrɛ d'an ma. Ya Rabbi. Sɛbɛ. Ala k'an ka jumaw diya. Alhamdulilayi alimami limam i bɛ dugawu de k'a ɲɛ n'a jukɔrɔ kɔni dir'i ma i bɛ dugawu de kɛ awɔ awɔ i bɛ dugawu kɛ n'Ala sɔnna. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. آمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد بسم الله. من أسرق بحق ما حمل كرسيك من عظمتك وقدرتك وجلالك وضحاك وسلطانك بحق اسمك المخزون المكنون الذي سميت به نفسك وأنزلت في كتابك واستأثرت به من الغيب عندك أن تصلى على سيدنا محمد عبدك ورسولك وأسرق باسمك الذي إذا دعيت بحجبت وإذا صلت بآتيت وأسرق باسمك الذي ودعت على ليل فازلم وعلى نهار فاستغنى وعلى سماوات فاستغلت وعلى الأرض فاستقرت وعلى الجبال فرسيت وعلى صبر فمسلات وعلى صبر فنصرات وأسألك بما سرق بسيدنا محمد نبيك وأسألك بما سرق بسيدنا آدم نبيك وأسألك بما سرق بأنبيائك ورسلك وملائكتك المقربون صلى الله عليه وسلم وأسألك بما سرق بحتى أجمعون. اللهم اكدي كل حاجتنا بكل فيكون بحرمة نبيك المصطفى ورسولك المرتضى وحبيبك محمد صلى الله عليه وسلم. اهدنا صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. An bɛ Dara alimami fo Yaya Doumbia an b'a fo k'a barika da a ye dugawu min kɛ sisan dugawu in ka bon kosɛbɛ dugawu in n'a minɛna Seko Amadu ye dafiri min fɔ o tɔ sabatira ka ban. Siga t'a la. Ala k'a minɛ. Amin. Ala k'a minɛ. Amin. Ala k'a minɛ ani silamɛ. Amin. Ala k'a kisi. Ya Rabbi. Salim. Ɔ bonya awa dugawu ɲinina caman nana. O kɛra. O dɔ nana ni damaro ye. O kɛra. Ɔ damaro caman. A bɛ yan. Ani wari caman. O kɛra. Fo ka dugawu k'a ye. Walahi. An ye dugawu k'a bɛɛ ye. Ala k'a minɛ. Juma la an balimamuso dɔ nana ni finiw ye. Tiɲɛ. Fo ka dugawu k'a ye fana. A kɛra. An ye dugawuba k'u ye. A kɛra. Hami o hami bɛ maa o maa la yan Ala k'a wuli ka bɔ. Amin. Nka hami bɛɛ la sisan min ka bon a bɛɛ o de ye Mali ko ye. Walahi. O de fɔ a ye Mali Mali a ye Mali jɔrɔ. A ka kan dɛ. Mali jɔrɔ i b'a fɔ ko i b'i ka du jɔrɔ cogo min. Walahi a ka kan. A ye Mali défend a ye Mali jɔrɔ. Mali y'a si.